ألو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنرجع الله تعالى عندي جناية قبل نرجع كلو كلتان سوا كلو تانا تام بطلا أنيتان ورا الله تعالى ali ala kala ke ambi ukeleka yo amba tsamai o mi an ko ala kanyama o ka ke bina ni sigi an sigi me ukeleka dina mi tin badala aslamu amu kere mu ga aya do ko ni ngemu te duru kene jimu kene te yele kene te tegere fo kene te mu ngere do tashi bla kene kene ni hakili tilu ni duro la uyera kadu sabu amyadi amfidi mayadi ko mo do de ta o kuma ngere fernu bui o feda ka bara la harshi o kuma duro la ni kene ni wala du figa be to la trafuta jebelo la bi jegela la kusobe ni ka mo wolo la iyo kuso ni ka mɔgɔ banama i ye kungo sɔrɔ wa n'i ka mɔgɔ sara i ye kungo sɔrɔ n'a fɔra ko sutigiw i ka mɔgɔ pɛrɛdi i bolo a tɛ sɔrɔ bilen n'a fɔra tuguni k'a fɔ e yɛrɛ bolofɛn bɛɛ ka ban u nɔfɛ i b'a dɔn a kɛra farolacɛ ye sa dɛ o tuma ɲɛnamaya bɛ yɔrɔ min na bi anw minnu ka ɲi silamɛ kuma wɛrɛ tɛ fɔ a la mɔgɔ dɔ ciden n'an dara o la an ka baara kɛ komi kira y'a fɔ cogo min na an ka lafiya sigida la nin kɛnɛ ninnu ye taasi kɛnɛ de nin ye miiri kɛnɛ ye nin kan ka hakilitigiw dɛsɛ walahi ka sɔrɔ parce que dɔ kuma an jala o bɔra yen wa e min miya i ka musoya tɛ e min miya i ka cɛya tɛ e min miya i ka mɔriya tɛ ala ka donsebaliya don n'o sera i bi fɛ yano ka se min y'i kɔ su dɛmɛ i ka su sɔrɔ de mais anw bɛ bi anw ko ayi n ko fan k'i ban i salen kɔfɛ i somɔgɔw u bolo ta ni n ko fan k'o ban mais an ka kira sanuma sallallahu ta'ala wa sallam an bɛ ka min ladege n'an ko ni silamɛ ni silamɛ ko bantura kira ni silamɛw de tun bɔ k'a tigi dɛmɛ somɔgɔw dɛmɛ su somɔgɔw dɛmɛ an kana mɔgɔw diya su selili sariti la ko ka dugawu kɛ su n'a somɔgɔw ye ani mɔgɔw minnu y'a dɛmɛ ka janaja kɛ o bɛ su seli sariti kɔnɔna na munna sabu su taara mɛ mɔgɔ minnu b'a kɔya gɛlɛya b'u kan tɔɔrɔ b'u kan degun b'u kan ko k'u dɛmɛ ni hakili ye k'u dɛmɛ ni pɔsi ye bɛɛ k'u dɛmɛ ni se ye mɛ anw ko ayi n'i ka mɔgɔ sara an b'i dun k'i ban ka misituru kari ka na i n'o sara k'a sɔrɔ a banna a bolo yan misali la maa si ma jɛgɛ walan labɛn don kelen k'o kɛ naji ye k'o d'a ma mɔgɔ si ma fɔlisɛ kelen da k'o d'a ma c'est-à-dire ŋaniya ni su in ma fɔ an bɛ ka kuma an ka laada de la o tuma mɔgɔ dɔw fagara bilayi hali to t'u ka so o sa don mais o ye juru don o denw na misi juru 40,000 ko saraka bɔ don sabu laji fatara olu ye saraka bɔ misi olu fatara olu saraka bɔ misi damani fatara olu saraka bɔ misi o tuma ali fatara fo misi ka sa mais sarakati bɔ ye min se b'i ye i b'o de kɛ juru ti taa abada ka sarakati bɔ i ka sugi abada wa min b'i bolo o ka ti di ayi ni y'o bɛɛ bi ala de mɔgɔ t'a la wa su mɔgɔ t'a a mɔgɔ b'a la min b'i bolo o tigɛ de a kila dɔ ta ka di silamɛw ma ni silamɛya dɛmɛni ye o ka dugawu k'i ka sugi min b'i bolo o bɛɛ ti di ko saraka e ka limana mun bɔ kɛrɛ ta ye wa a ma ban dɛ juru ti taa bada k'i ba ka saraka bɔ ayi ni foyi ti kun t'a su don i ka ci tile bala ka di mɔgɔw ma n'a ye min kɛ o ka minɛ min kɛ o ka to mais o juru karilen don dɔw kana bilahi olu an ka laadalamaw sɔnna ko o misisogow dun kɔngɔ bɛ du min kɔnɔ ka u bɛ ka ntugu bari u bolo la olu ma se ka misi kelen dɔw kun bɛ sa daba la
o to ro fa tu no na juru kare de ngana ko mushi e ma tra family dro ka bala ki da ka sene kana o so la domile yo fa ro domile ki da to ro sara mushi sa juru la fanga slame hinide an slame magaride ala de kreti ama kreti fue kama fo here ala de ya fo problème ka fo yin dasa yawa in dasa minga dasa bakalo jume che kire migo jume che ala yemigo wa ala yemigo kreti kuna onde ye wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin koni mo ma ci fue kama ala fa dabe da ya so me dina gaw muna aw ma era so afia sabu Muhammadu ya mingo o ma ci aw fa ayma ay muna mali o ma era so sabu Muhammadu ya mingo mali jomo soro nyuma anya soro tumwe tumina nanga mo boranda kata kalaje kata Pakistan ani makani matne olu tara la buka kala kala ala dem so ngoro nyani ni galoy kan nege wala kay o ma fofio kan nege ka kan foye parce que nem figi namara e bi drobe tando o manda forta ma forta pour la fremo lo de nangara mo bi la kala o ya kala to na arukana nu bi ya tafsir ka to la bonga na nyina jeya ti bebe o me ni ya muzu wala kala le to o nyamina anga jamana ko na sigidala fo ga dine re tunu ka to misri no te kira ko misri joli here misri dengene dugu la dugu gele ka ngaba ka fugo wartan wargo mo hotere ka fo misri dengene na ne misri ya jokunke dugu kono nga muzo tunna taro ma do ka ngaba no muzo bi tanga ya misri dengene here kama ko dai ko prodo ka bar dugu kala o ka ngaba nga hali bi am ga nyonna bali furula misri degele hele kama ko ni de fama yala o kan ba me hali bi ni mo de mi ga tane Allah dula ni bangna ki yira so Allah yalla tan ni fani ba warto so ay cew ni wulula ki soro iya halala i fani bay soro fur kono i fani ba fo fugiti sai tu busra ka ba ula ma tiladri ci ko ala ngani mo de tiladri ci ala ngala mais il fallait pas y sur la driala il faut que na pour ko e ma boy mais il était halalay e ka ma boy bana ni ma ga halalay du ti blo ko lay tik ma do mana la do la ko ni ma ga halalay fa dem lo la i dabi de ni ma ga halalay du ko ni mi dade do to mana ko do fiye mi ma nga ko ni ma ga halalay i do na ta do fima ngo iti buya on fa dende yewu nge bagari jamandi yoro ne ni magala la iti dikela iti mutula iti to koloti halli tariku be amrati ba me amru magana kanya rasul halayla anga ngalafu kar barko da kake gamaro osma nanya la gelami mi jenabi poro mi jenabi ni subba mi mele flena ko e dile e rosiki ajoku mado ajoka mado ajotu mado wa la baratu ma nkala na ala bunyana ni awni ne mo ndoro ni ne islamia nyi koy na ya mi no onyina aga duru ala bi here ka aga duru la rata la sisa ama bone wala arabi kishi ma nyi ala fa fara nyi mi bonna ya kete na ma kishi ma nyi ala fa ala ka ma jani ma ko na ka kishi islamia ko ta nya do mi ta la ka wa amma bane ma garanti fana na gara galoy ala kana here kenye ji Allah ra billahi atuma ne ba ga dugula ne ninga kasanye de biya abanga saki ko ya ngomina dina amina amba kasarati bola able ni de gada do ni ma saki fara ala ni duya muna sabula mami ma fo ka be mo do fo kan teme aka ala ne te imano awni beto waya sabu ala e min waya mo do waya o dogani manno o ma ni flatru be jamana ni tabatru be jamana ma ni ba nyona mi nyona min ni ko na to kala ko wala la hawla wala quwwata illa billah ela ni wa c'est foyer ni sebi tonye
ifa bisawa ni sebi ko bisawa ni sebanye anga mo bisawa ni sebanye anga mo bisawa ni sebanye anga no bisawa me nindanya mmodo ka sayalawa nindaya amuso ka sayalawa asra go baliwa eske sebanye otuma aslamo ni ngere nunga nuni tashi nuni miri nuni akili tiri hakili tiri ko bawla ka do la ami tiri do me nyere ka tare ko kala abuka dume sanjume kala dume ali do dume jonni me ka sargati dumuni ke ifla ka do du sa ya tamoro iya bo modu e tabi do dume jonni duma jonni ma kala ifla ka do kala ani fadya ta dunia duju me bra fadya ta eka atuzu me dukola ko te minga da yoke wallahi na so tsunami zoroya ko faga do an mona chama bene dukola walula mabola kirawla na mimona aya tusma are me abito ko no ko je ndiba an dige be mun na fudo billahi aya jalla la kula ibi ko la ni tala ko chere ibi fula sabu abbabi bulbulo ta to ala ko chere otuma an dige me kene men ganno sakati bo kene anga kira sallallahu ta'ala wa sallam ako anga dugo kan la taba salame shuwi aya ko dale atibe salame da dugo ke kafir shuwi wa tibe salame ka fu ala ga ni sabola ibi mubo kiba fode ala ga hine taba salame shula meni ko tabo abu jahili nabaya taraf umu jamilu nabaya namruza nabaya furane nabaya ala ma ko kulu be janme de ya otuma ni bala ga tabo la taba se ba ko ka bugu ala hine taba salame shula o ko nyanga fotay otuma shuji da men nyana maka ko febla aga saragati ya naga dugo cewa ni fatara soy basara saragati boy wala de wallahi ne ayi karamo bunya yimunu no ko be jine traka o deme o bu genne moy fay isi ko la ko alhamdulillah iga duwo di fay ko shuji be nyana maka febla ga dugo ani saragati amogo tanga foi la fo abe yoro mena sinza ko ni ya klebina de kaburu digana on veut dugo ka bel na ko borale ay sitro kendo nga na ko bara ko biwa ko digana ba ko chentu o shi tunda me amru zan yiri marabi amru lam fi dalabi amdilla ni wati na tanba tabana jirbi tagi taga ko daga mo shi ni bu mi jare bolela wala titafiu resinje dum to ko Allah zara rek o la zara dum tagi kale anye ki taga wuli kan kale ko wallahi karam ko kew la zara mi so jena ya fustu ko bali dogo fata Omatia mais an la zara che erikle ki taga wuli dro ko fo mama suro monni karam wadi wadi kala limbela ko on wandi jeni fuyi mais erek la zara erikle imatu ko garandita mais kema ka mogodo fakali sebene labe o kanga be shini dugu joro ko tigi kanga sa shini ngene ndeka ko yi limbela e kema ka doddo wali pour que diga tano ko to jofilla so mono do koni limbela e kema ka doga musu tige mais limbela ko la zara be so bolla yare dalula o ko ni ka balo risiki ka otuma islamu agado ko ni jeba negade ni jeyi mala tari sode an ngana nyar to jebolo an ngana nyara prepare kira ko sallallahu ta'ala wa sallam kanga jordo mina o jaddoy do mina no wilo ko taba fure ba ma to shu gurum ne babbe ka do shu ka fo ne gurum de ngara e shu kamale mbay shu do karamo ko bay shu atika na tifu mo murgay ni na kala do rifa ho ngo shudu ago dumi ni alaka ni faturu arima de nu ya taga na nyega na no shukoro ubina diga sey kabne kono otuma ni diga sey na nyega ngoro komi kabne
ubi shu sigi digenda la komi nyanama ka kono bishi kira ko aga shu sigi digenda la ko ka kono bishi wala sa banamo taga minum kera saya sigara geleya ko olu tomu mi olu ka sega bo akana ka sega no ko mogo mimi sani ma bo ke ta to wala billahi no ne kana shu ma de mun yango ita ne madala iso tiye yoro ibado ka fo mi fara ko chendo otuma kira ko anga shu sigi digenda la nya ko na bishi ko lala banamo ta mun nga sur bolla no ma bo ko nanya bishi olu na bo no lo bora nani shu ko kazani ti no bile dodo bulo wala bi takati sigi digenda la ki ko bishi odo iyere bulo e masri min no yerna muso gorobine ka demine cela kono ni kana kono ni bugulu iyere bulo de adwila ma wara nyetayi ma wara bulo ti mala ni furkete me bulo wara ba bui ikela anna makani ka jeyi murge ini ka baka belebele nu iyere bulo de adogo ma ti fengila ko ni ga haya bila ko dibila bila nga sayate nindo bulo wara bi ka cheminu wila bulo wara bi nyako nindo kira ko halli laro ko magace ko shu ko li gele kama ko jongo nga sala ni kala agonu nana jibo shuka bama to ko ga do ke ay to balisa ay joronne se meleke ele moti no azrailai ani bushi kangolo kare kanin tande bebo wallahi ayne ne kayna fo ikele kam mo nyama farkolo golo buala amaba kam mesle turtula shimu bela ka batri jibo ga ani sagani ko mo be ke tugo menate ko kera ko min ni nyona aga na jibo ngasa ne sagana sa ne torbe sa abuga nga mo welete fabi do wele bala mini kana jibo ngasa ngeen ne be fagle bagle ni bala mini ni la sa lamri nyara ba kanu sugolo mo ko bo are kaya tri abi wele bla abalma ke karim ngo karim era musoni ne muso be bo fagle bagle na karim tini na sawa karim mishin kan do ko bo are ka ba ko ga je haka na agrigiri ya ko ga je kunna haya trigere nindo ebita klebila to bita corona atinyo nga fama famu ubule jibo ita bulwore bi yalama bulwore ay to ngomiri do mina nduko nindo do ngale nindo sew bi baka sesigi manu Allah jalla jalaluhu nindo nuye shuko kaje ubini pari bazena wa ay Perekale. Borodewa, ay, perekale du. Abaya boywa, ay, morge, perekale du. Ngui labaya kasange, wartiki labaya kasange, president labaya kasange, muri dugu labaya kasange, muri nyuma labaya kasange, almami labaya kasange, wajuri kala labaya kasange, ko kasange, be, fin labadu. Uniforme du. Abi nyon nege, ko manaji be shiri ko na uniforme kala o yaw ga uniforme de na so tigara be uniforme de nyana aslanu kama ko miye wantigi bammi nabi wari kala nafo bogo abikin wari ka sagoy tuko bela jelela o sale o kasange kara poplini ne fragale pendant mi nga soti bolo sale ka kasange kara poplini o ma eni wartigi tete farata kala jmay dafaraj me aywa alhamdulillah mi duwo ga ñoy ko me jumno duna ke wala ga ko mi manga ko inshallah ashina ngala salamu abal ma ke do ali sangari ko bobo mako assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wajen na wani ne, ɗauki na wani ne. Abin kamin ka duk wani wa duka ya. Kamin ka duk wani na. Gracias.